Sudan jamanaden ma batan fo ka taa bila ba mugan ɲɔgɔnna la olu bolila ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ni kana Niger jamana la ka sababuya kɛ kɛlɛ min bɛ u ka jamana kɔnɔ ye. Tunisie yen kɔgɔji sanfɛ tungarakɛ dɔw kɔni ka bato binna ni o sababuya la maa 15 olu tunnen don hali bi. Jamute ni ale bɛ jema kɛrɛfɛ ye ozo fɛrɛ olu ka poste jatigɛwale taba dɔw ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin o yɔrɔ in ma. Mali mobiliba bolilaw olu kelen bɛ ka barabila dɔ kɔni boloda ka kɛ ni mɛkalo tile fila ye. An balima an bɛna ni kibaruw ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. Kibara fɔlɔ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Sudan yen jamanaden ba caman olu kɔni ne bɛ ka wuli ka u kunda Chad jamana kan ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. Kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko kabini sibiri don avril kalo tile 15 ko bɛnbaliya kɛlɛ dɔ kɔni wililen don Sudan jamana kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la force de soutien rapide ni o ye RSF ye ale ni u ka dugu armée yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni o ɲɛma o ye général Abdel Fattah ye. K'aw ladonna ka fɔ ko ninnu kɔni ka ni bɛnbaliya kɛlɛ ninnu kɔni kɛla sababu ye duguden caman olu kɔni bɛ ka bɔnɛ u ni na. Walasa ka se ka u yɛrɛ makara duguden ba 10 ɲɔgɔnna fo ka n'a bila ba 20 ɲɔgɔnna la olu kɔni bɔra Sudan jamana kɔnɔ ni ka u kunda Chad kan. O hukumu kɔnɔna la jɛntɔnba ale ka baɲumankɛ tɔn min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye HCR ye Haut Commissariat pour les Réfugiés ale kɔni ye wulikajɔba kɔni kɛ walasa cogoya min na a bɛ se ka ni maa ninnu ka u bisimila ka ɲɛ. HCR ale kɔni ka jateminɛw kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko mɔgɔ ba 10 fo ka taa bila ba 20 ɲɔgɔnna la ko olu de bɔra Sudan jamana kan ni ka na Chad jamana kɔnɔna la ka sababuya kɛ kɛlɛ ye. Hali bi HCR ale kɔni ka fɔ la ko walasa ni maa ninnu u kɔni bɛ se ka sigiyɔrɔ kɔni sɔrɔ Chad jamana kɔnɔna la ko u kɔni ye site belebeleba 3 kɔni dilan u ye nka jateminɛw kɔni bɛ k'a yɛrɛ ka fɔ ko taalen ɲɛfɛ ko o kɔni jɔda tɛna ye a la. Hali bi u ka fɔ la ko kɔni bɛ ka taa cogoya min na ne ko ni fɛɛrɛ kɔni ma tigɛ joona ko a ko kɔni bɛna kɛ baasi ye kosɛbɛ. Ko o kama u bɛ a ɲini jɛma bɛɛ lajɛlen fɛ u ka wulikajɔw kɔni kɛ walasa cogoya min na kɛlɛ min kɔni bɛ Sudan o kɔni bɛ se ka dan. Ko ni fura kɔni ma sɔrɔ ni kɛlɛ in kɔni na joona ko maa miliyɔn ɲɔgɔnna ko farati kɔni bɛ olu kɔni ka adamadenya la. Ko wa fɛnɛ ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni sigi teliya la mun kɔni bɛ se ka dugudenw ka olu kɔni lakana ni kɛlɛ ninnu waatiw kɔnɔna la. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Tunisie yen kɔgɔji sanfɛ bato dɔ kɔni binna yen nɔ ni o kɔni kɛra sababu ye maa 15 ɲɔgɔnna olu tununna. Kibara min sera ma olu ye a yɛrɛ ka fɔ tarata tɛmɛlen Tunisie yen jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye communiqué dɔ kɔni kɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya ka fɔ ko tungarakɛ dɔ ko u kɔni tun bɛ kɔgɔji kɔni sanfɛ ko ninnu kɔni ka bato ne nana bin ko nka ko dɛmɛ donn'u ma maa 4 ɲɔgɔnna olu kɔni de sera ka bɔ ko sinon ko maa 15 ɲɔgɔnna kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen tununna ko nka ɲinininw bɛ sen na hali bi walasa ni maa 15 olu kɔni bɛ se ka ye. K'aw ladonna ka fɔ ko bato kɔni binna ni maa minnu ko kɔni kɛla Tunisie fan fɛ ko o kɔni ye ko île Kerkena ye. Maa 4 minnu ni olu kɔni sera ka bɔ ninnu kɔni ka fɔ la ko lundi wulada fɛ ko olu kɔni wulila ka bɔ Kerkena yen dankan na ko olu kɔni caman kɔni tun bɛ bato kɔnɔ ko nka ko u bɛ taa se minuit kɔni waati ma yɔrɔ min na ko kɔni kɛla ka sɔrɔ ji kɔni tun bɛ ka don bato kɔnɔna la. Ko tagalen ɲɛfɛ kɔni ko bato ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana dɛsɛ pewu ni o sababuya la bato kɔnɔmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tora ji la. Nka ala ni Tunisie yen finitigi minnu bɛ dankanw la olu kɔni ka jateminɛw kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ ji kɔnɔna la o kɔni kɛlenw la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan walasa u bɛ se ka dɛmɛ don o mɔgɔ ninnu ma. O de senfɛ maa 4 olu kɔni sera ka bɔ nin ji kasara in na nka a maa 15 tɔ ko hali bi olu kɔni bɛ ka ɲini nka olu ma ye. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye jɛma ye ozo fɛrɛw olu ka poste ko marifatigi dɔw kɔni ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin olu. Kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko avril kalo tile 17 ko cɛ marifatigi dɔw ko olu kɔni ye bingalikɛwale kɔni ta ka ɲɛsin jɛma ye ozo fɛrɛ mɔgɔw olu ka poste ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamute. Ko ninnu kɔni nana ka ozo fɛrɛ mɔgɔw ka olu kɔni ka poste bɛɛ lajɛlen kɔni don ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka u ka bolimafɛn dɔw kɔni jeni ko nka ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya ka fɔ ko mɔgɔ kɔni ni ma to a ko da fɛ. Ni marifatigi ninnu kɔni tilalen u ka nin baarajugu ninnu kɔni na ko u kɔni tilala ka tunu maa kɔni ma u ta yɔrɔ nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'u da u kulo. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali mobiliba bolilaw olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko u bɛna taa baarabila dɔ la ni o bɛ daminɛ mɛkalo tile 2. Kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ mobili bolilaw olu kɔni ka jɛkuluba min kɔni bɛ ni o ye collectif des fédérations des transporteurs routiers et chauffeurs olu ye sɛbɛn dɔ kɔni kɛ avril kalo tile 17 ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya ko olu ka laɲini dɔw kɔni bɛ yen nɔ
ko ni ulu kon ma sabati ko ulu be nata barabla do kon nani o ye kile saba barabla ni o be damne mekalo kile fla akle saba fukata bla akle nanna nonu kon ka la nyinu la kuma ba kon te doore ko ha jakulu do kon siki conseil malien de transporteur routier ulu togola ko wa otemele ko fe ko mobility ulu ka vienti sugam kon be no ni o ye TTR ko ka seka o wili ka boy ko wa o fenete mele fa ka boy no ko uga sharia do kon be no ni o kon kanga boli mobili bolla bela jelen kon kan ko ka seka o la bato anyema ale nin fene ko mobili ulu kon be jo parking munna dugu taka siraw kon fe ko ka seka o parking nunu ka ulu era kon fene labe ko wala sa coga amna mobile bolla ulu kon be seka uga dugu taka kon ke lakana kon nala ambal ma ni kibaro ni kuma bulu ka daw kuluka ani je akulu ma jala afande